Urukia wote sawa? Ya odo. Urukia. Chamago. Nam. Ego urukia wote? Awo odo. Iba fe ko de furusa kɛ. Awo. Chamago. Nam. Me ka min ye yan kɔni. I bɛ woro kɛ min nɔfɛ. Maa don, maa min nata ka bon kosɛbɛ. Wariko sira kan, soko sira kan, jɛɲɔgɔnya sira kan, nata ka bon kosɛbɛ. Muso don sa, muso min ni bamananw b'a wele ko yɔrɔ duman kɔnɔ. Ni duman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, olu bɛ kɛ yen de. Ni duman tɛ yen don min na dɔrɔn u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ. O muso nasuguya don. Wa n'i y'a dolo yɛrɛ ta k'a lajɛ, ale dolo ye sufɛla ye, e dolo ye fitiri ye. Fitiri dun bɛ don sufɛla kɔnɔna la. N'i y'a ta k'a lajɛ, n'i y'a ta dibi bɛ don aw ka ɲɛnamaya la dɔɔnin. Bon, mɛ ka saraka o saraka y'a la fana, aw yɛrɛ de dolo tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ka d'a kan n'i ye ni muso furu, i hakili bɛ hɛrɛ min na, n'o hɛrɛ banna, a bɛ se ka kɛ a b'i to yen ka taa fan wɛrɛ. Ale muso in dabɔlen bɛ maabamusow de kama. I y'a ye. Ni fonctionnaire de y'a ta, o bɛ se ka mɛn n'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ. O garisigɛ bɛ se ka walawala yɛrɛ de, parce que fonctionnaire musow don. I n'a fɔ député b'o la, ministre b'o la, jamana ɲɛmaamusow don quoi. I y'a ye. N'i kɔni y'a dan ne ma sa, e kɔni ye ne terikɛ fana dɔgɔnin de ye. N'i y'a dan ne ma, i ka nin to yen. An ka dɔ wɛrɛ ɲini ka d'i ma. Karamɔgɔ, ne y'i faamu. Ne y'i faamu. Ne nakun kun y'o de ye. Ne bɛna sira ɲini. I y'a faamu kɔni. Muso nataba don dɛ. Muso nataba don. I kɔrɔkɛ dun, a bɛ yen wa? Karamɔgɔ, ne ka teli dɔɔnin, n bɛna taa ko dɔw ɲɛɲini quoi. Basi tɛ. L'excès, papa de valeur, le vieux fait ça, le vieux, la résolution, l'homme de la résolution, l'excès, le vieux. Côte Bachitila. Bonne nouvelle, bien. On connaît que étude comment Maroc. Voilà, en promotionnel, il y a fait une étude madame Maroc. Et puis avantage d'or de Bekoina. Déjà ni inscrit à université na sisan. Ni tara ni klala kalana. Na ija ibe to yino ka barake. No ma bema ni nana no ka barada o be ano quoi. Service be malla no. Donc ni nana malla dro kla ki engagé be baradi ma malla. Fin jime de kadi ko bo. Ibe tara be donia soro way mana kla dro be bara soro parce que fem ga gele malla kalama o de bara soro e bibina. Do yere be bara do le ba soro mo kalanke. Mais am la ta kalamu ke Maroc, hein? Ko nan tara ko an ka fere sara dro. Ben kay mu no siena no contrat siena ka o be sara parce que avec sara à totalité. Est-ce qu'il va fond? Papa nan kla lo kalana ou il va en fait au crefesi kadne quoi. Donc ne va famille na malla quoi. Donc Bamako ya yere hein ou be bara dinema. Donc un promotionnel ou engagé quoi. Yele kulu taru inscription. Donc nous nana fiena comme ay wari mu soro yano. Donc comme ne ka bo femme se ka soro la parce que 1 million mugan duruta. Donc ne ka bo fanga dian doro ne be tan inscrit. Ne be tan kala quoi. Wala ibaro ntina semila tukunu quoi. Net ni toro quoi. Ne ma here qui est quoi, ni toro ko papa ndian. Est-ce qu'il a fond? Ne na to ka cadeau qui est quoi. Et puis mina teru soro Maroc. Mina teru soro fini munu kadi quoi. Ou le se ko blaga na ko di ma papa choko. Na donné ça papa choko. J'ai été dit papa hein. Papa ne ko mena kan don kono koy. Ala warti doro ni opportunité nana. Iglala. Papi. Papa. Papi. A ma se ka taa Maroc bilen koyi. I ta kun ye Maroc baara min ye dɛ. Baara sɔrɔli ye Mali la yan.
ya ne ka ɲɛɲini e y'a ɲɛɲini ne ye baara sɔrɔ Mali la Baaraba. o ye baara jumɛn ye A baara ka di dɛ. ah papa mais kalan nafa ye baara de o Voilà. oh donc ni baara sɔrɔla là c'est bon là papa i ma kɔn k'o fɔ n ɲɛna o ye baara jumɛn ye sisan O baara ye e bɛ to an kɛrɛfɛ du kɔnɔ ni an mago bɛ fɛn misɛnnin minnu na ani ci misɛnnin minnu na an bɛ e bila e b'olu kɛ wa et puis so kan ka jɔ ni so jɔli daminɛna sisan ka taa nɛgɛ san ka taa siman san walasa ne cɛkɔrɔba ka bɔ o la ne bɛ wari di e ma komi e ye ne den ye yanni ka taa wari di maa wɛrɛ ma o k'an gosi n b'a d'e ma e bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ wa n'o m'i bɔ n'u ye sojɔ daminɛ an b'i fara manifuru kan dɔrɔn a ye baara kɔnɔ o to yen baara kalite bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ yan ka d'i ma awɔ wa ni sarako don wa manifuru bɛ sara prix min na an b'o prix kelen d'i ma awɔ. an k'a kɛ ne ka sɔnni ma sa Ala cɛ n bɛ taa ka taa n ka muso ko kuma f'i ye k'i ka muso lajɛ ka di yan ko n bɛ fɛ ka muso furu e bɛ t'i jɔ ko an dolow tɛ kelen ye dolo bɛ kabakolon dilan wa dolo bɛ dugumakolon dilan ne bɛ taa n ka furu ko walayi i b'a dɔn dɛ ne m'a fɔ n ko karamɔgɔ tɛ fɛn dɔn dɛ mais k'a fɔ ko nin bɛ fɛn dɔn nin tɛ foyi dɔn musoko la walayi foyi karamɔgɔ tɛ foyi dɔn musoko la taa n ka musoko kuma f'i ye i b'i jɔ ko dolo walahi hali ni ne nana nin yira karamɔgɔ la walahi ni ne y'a yira a la karamɔgɔ b'a ta. Hɔn bɛ taa n ka musoko kuma f'i ye i b'i jɔ n ma ko dolo e bɛna dolo ko kuma fɔ ne yan ne ye dolo de yan dolo tɛ kabakolo de la i b'a wala bila ne ma dala ni san karamɔgɔ ninnu bɛ fɛn dɔ quoi a bɛ ni ala ni kira cɛ taa musoko kuma f'i ye i bɛna dolo ko kuma fɛn min ni n ma wuli ka bɔ bila n kun bɛ ba nɛni kɛ dɔrɔn ka n yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ne bɔla n bɔ kuma na i tɔ ye ni ɲɔgɔn yɛrɛ walayi ne yɛrɛ tɛ se ni ma miiri ala ma n tɛ se karamɔgɔ fɛ bilen quoi mais musoko kuma ne t'o fɔ ye bilen. N'i y'a bɔ ni musoko bɛ ne bɛ t'o ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. mais nin ci ninnu kɔnɔna na ne bɛna joli le sɔrɔ. Ka joli sɔrɔ jumɛn na. course ninnu na kɛ e ko ne bɛna taa ci minnu kɛ ne bɛ joli le sɔrɔ a la parce que i b'a dɔn baara tɛ quoi a nafa. ok ne y'i fara manifuru kan manifuru ka sara mana bɛn mun ma wa a bɛ dépend e bɛ ka baara min kɛ manifuru ka place la ka d'a kan manifuru ka baarayɔrɔ la bɛɛ n'i ka baara de don u ka prix bɛ ɲɔgɔn ye n'i ye min choisir o wari bɛ d'i ma. Nka an ka sokɔnɔ cimisɛnnin ninnu wari kɔni tɛ d'i ma o la o ka d'a kan i ye dukɔnɔmɔgɔ dɔ ye. ne ɲɛ bɛ mun na nin na sisan wari min sɔrɔla affaire la yen donc a ye ne ta diyan quoi. e ta jumɛn. ne de ma course tilan bɛɛ kɛ yan ka taa banque la ka taa wari retirer tout 25 millions. ne y'o de minɛ ka d'i ma e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ wari min sɔrɔlen de wari jɛlen tɛ dɛ an ye terrain de munumunu k'a minɛ ka et puis mɔgɔ min ka terrain namara la a denw bɛ yen nɔ a muso bɛ yen nɔ c'est vrai e ye ne fa ye ne y'i den mais c'est à dire nin wari in kɔnɔna na an bɛɛ de kan k'an ta sɔrɔ cɛ n'a fɔra ko wari in tɛ wari jɛlen a hakɛ bɛ na tôt ou tard donc ni e ye ne ta fana namara hakɛ bɛ kɛ 2 yi kan dɛ. n tɛ malo baliya la hakɛ ka kuma e ni ne cɛ wari in sɔrɔlen ne ye misiri joli dɛmɛ. mais o ye misiritigiw ta de ye kɛ o ye misiri fɛngɛ kɛ ne y'a f'i ye ko ne ye silamɛ ko ne mago b'o la ni ma ne ta di yan nɔ ne ma n ta sɔrɔ ne est ce que ne de ko k'i ka taa n ta di misiritigiw ma e y'i ta de di olu ma e ma dɔ di tɔnɔ cɛmɔgɔ ma. o tuma papi est ce que e kunkolo ka ɲi o tuma e fa tɛ cɛmɔgɔ ya. non papa i b'a dɔn wariko la affaire ko la nin t'a la dɛ papa nin denko t'a la papa i kana to ne fana ka fili ma cogoya dɔ la quoi. ayi i bɛ ne ka bɔfan di yan nɔ de wari an ma wari sɔrɔ diya la o papa an ma wari sɔrɔ diya la. e ka bɔfan. na bɔfan. kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ kun ye e ka bɔfan de koyi. non kana sɔn nin ma an ma wari sɔrɔ. stop. bi ou bien sini ninnu bɛ se ka na fɔ k'u faga hakɛ. n k'i ka bɔfan filɛ i ka bɔfan filɛ. ni jumɛn. sans prendre 25 millions i bɛna da wa fila de di ne ma papa 25 millions ko non c'a jateminɛ dɛ. n tɛ malo baliya la dɛ. ni ne ye sen bɔ a kɔrɔ a bɛ bin dɛ. i sen bɔ an kɔrɔ kɛ i sen bɔ an kɔrɔ ni e ye sen bɔ an kɔrɔ e yɛrɛ m'a fɔ sa ko warikolo ko den ni fako t'a la an bɛɛ de bɛ lebu wa n'i sɔnna i fa ka lebu fa de bɛ e la ɲɔ bɛ san n'aw bɛ san yan fɛn bɛɛ bɛ san du kɔnɔ yan e bɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ wa kabi wolola i bɛ ka balo du kɔnɔ yan e delila ka dɔrɔmɛ kelen bɔ wa e ma wolo k'anw to baara la wa i bɛ n'i jɔ mana k'a fɔ k'e ka hakɛ
wa fila dilen ma i bɛ t'i ka zion min k'i ta kɛ dɔrɔgu kuntan ta ka n'i jɔlen kɔrɔ manamanakan na n'i ma wuli n'i tigɛ ci ɲɛ k'a bɛn ni ala n'a kira cɛ n'i ma mɛlɛkɛ dévelé tɔ i kɛrɛfɛ i ka kuma ko tu nin bɛɛ ye yayi fa ka wari de nin bɛɛ ye yayi fa ka terrain sɔngɔ de yayi bɛ k'a disi gosi n'a fa ta hali a ti ka yuruyuru a nɔfɛ e kan ka kɛ ne ka fierté de nka n'a fɔra e bɛ k'o wari yuru ka tila ka ne ja la o tuma ye fɛn jɔ ye ye fɛn jɔ ye ye fɛn jɔ ye malo e bɛ se ka kɛ yayi fa ɲɔgɔn ye papi bilahi e bɛ da ye n'i ma da ye n'i sila dugu la bi n b'i faga e bilakoro bɛna faga bɛ n bolo dun dɛ ayi non a banna ne y'o de fɔ jogo o jogo bɛ ele de dɛ i ba ka kolokololen don an b'a bɔ ɲɔgɔn na bi a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ n'i y'i sɔrɔ n ka da la n'i y'i sɔrɔ n ka da la n b'i faga bi bilahi kana n'a fɔ k'i bɛ ne deli dɛ kana n'a fɔ k'i bɛ n deli Segba naam ne de don o ma a kɛla cogo di e ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na papi tɛ yan papi cɛ ni mɔgɔlankolon de bɛna sisan k'a bɛna dutigɛ ko kuma ni mana k'a caman fara ɲɔgɔn kan k'o fɔ ne ye e ni ala n'a kira cɛ papi kan ka don o kuma na sugu la k'a b'o fɔ ne ye wa wallahi a selikɛ de y'a tilenna sinɔn i kun y'a sɔrɔ a taa bɛ joli la yan bi Segba e bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ta nin si tɛ nin solution ye i bɛ nin ko in solution dɔn yarɔ papi kɔni y'a si kɔrɔbayala ka ban muso kelen ɲini k'o di papi ma n'i ye papi ye nin naganaga kan fɔ bɛɛ la dɛ wallahi muso de t'a bolo n'i ye muso d'a ma a bɛ tila o muso ka ko ɲɛnabɔli la yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ manamana ko caman bɛ a b'i sen bɔ a la ayi a malo de ka dɔgɔ a nana yan ko wari ne ye 2000 d'a ma mais o bɛɛ la petit bɛ ka n dɔgɔya a bɛ ka ne dɔgɔya i b'a fɔ k'a fa tɛ ne ye wa a bɔtɔla min ye n tɔɔrɔ a bɔtɔla f'a b'i kɛ tan ne la k'i kɛ tan ne la o kɔrɔ tɛ sa a bɛna furu ta ne kama. Segba o ko ten o tɛ sɛbɛko ye fɔlɔ ne nalen min ka sɛbɛko dɔ la quoi o ka gɛlɛn ne ma ni papi ko in ye e kun bɛ ka ne kɔnɔ ko dɔ la e kun tɛ ka ne kɔnɔ ko ne mɛnna ko dɔ la ko ne tɛ k'o ɲɛnabɔ o do kɛ dɔ sɔrɔla n ye muso dɔ sɔrɔ i ni ala cɛ awɔ n ye muso sɔrɔ cɛmɔgɔ wallahi muso in muso adamanba wa a ladamunen don cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn ne e yɛrɛ y'a ye ayi non kuma tɛ yen i bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la n ko lahilahi n bɛna o manamanakan f'i ye alhamdulillah e mana muso ta sisan ka na n'o ye an ka so in labɛn sisan cɛmɔgɔ n ko y'an ka du kelen de to ye sisan awɔ so in labɛnni to yen ne nakun tun ye min ye dɛ ne tun bɛ fɛ de ka a ko daminɛ quoi k'a d'a kan ne ɲɛ bɛ muso in na cogo min na muso in mako bɛ labɛn fitinin de la n'o labɛn kɛla dɔrɔn ne bɛ k'a ɲini cogo min na dɛ a bɛ bɛn ne ka yeta ma n cɔyi o ye ko ɲɛnabɔlen de ye sisan tile dɔrɔn i k'i nakun yɛrɛ fɔ i ka kuma munumunu dabila kuma yɛrɛ ye jumɛn ye sisan ne tun bɛ fɛ de i ka 1,000,000 di ne ma n bɛna ko in daminɛ n'o ye fɔlɔ 1,000,000 awɔ cɛmɔgɔ cɛ n'an tora ka wari in ta 1,000,000 k'a dun o cogo la e yɛrɛ b'a dɔn wari in tɛ bɛrɛ 25,000 dɔrɔn wa wari in nalen ni bi cɛ an ye hakɛ min dun a la cɛ o ka ca dɛ e yɛrɛ tun tɛna muso yira ne na fɔlɔ wa ala muso yirali tɛ problème ye koyi muso yirali tɛ problème foyi ye ne mako bɛ wari in de la wa wari in tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka taa muso in labɛn ka ɲɛ o la ni ne yɛrɛ nana yira e la e yɛrɛ bɛna dɔn ko ne bɛ ka ko min kɛ ni ko ɲɛnama don walima ni ko ɲɛnama tɛ e bɛn'o dɔw senfɛ baasi tɛ wariko tɛ problème o t'an kɛlɛ fiyewu nka n b'a min f'i ye ka gɛlɛya i kunkolo kɔrɔbayara dɛ i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini wari in nana an ti ka baara foyi kɛ n'a ye e ma projet créer ne yɛrɛ ma projet créer
foyi ti ka fara kan an bɛ ka to ka wari ta ka dun de an bɛ balakula kuma min a b'a cɛ ka bɔ an kɔrɔ dɛ. Seguba dɛ e bɛ ka o projet ko min fɔ dɛ ne hakili yɛrɛ tɛ se ka projet ye sisan fiyewu ni ne ka nin musoko ma sigi ni e wari di ne ma ni ne taara nin musoko sigi ne yɛrɛ bɛ na ni projet dɔ ye n'an y'o sigi sen kan dɔrɔn i b'a ye an bɛ wari sɔrɔ sisan. La baasi tɛ n bɛ don so kɔnɔ ka wari ta ka na d'i ma nka i jɔ fɔlɔ dɛ cɛmɔgɔ miliyɔn 1 nin na sisan e bɛna taa muso in furu de wa ou bien bɛna taa ka furu nafolo de sara wa ou bien jumɛn de don. ala Seguba e yɛrɛ kelen don i b'a fɔ e tɛ Bamakɔ kow dɔn quoi Bamakɔ de musow bɛ sɔn girin ka furu ma ne ma bɔ ka kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ya. Miliyɔn 1 ne bɛna taa muso labɛn de ka muso ka fini don togo n'a ka fɛn k'olu bɛɛ falen falen i b'a ye n'o falen falenna dɔrɔn a bɛ sigi a sen kan dɔrɔn o y'a kɛlen musoyarama ye quoi to an bɛ sɔrɔ ka ko tɔ sigi sen kan. ne bɛ Bamakɔ ko faamu ne m'e faamu de sisan komi e ko k'i bɛna taa muso in labɛn de e m'a fɔ ten wa. awɔ a bɛ se ka kɛ e bɛna miliyɔn 1 de minɛ sisan ka taa muso fɔ fɛ ka wari bɛɛ sara wari bɛɛ mana sara a b'a labɛn. ne ma se k'e kuma fɔ n'i ka miliyɔn 1 de minɛ kun ye k'e bɛna taa muso labɛn fɔlɔ ne ma se k'o yɔrɔ de fɔ k'a labɛn cogo di. ala Seguba mɔgɔw lamɛn sa mɔgɔw lamɛn ko tɛ girin ka kɛ ten sa Bamakɔ yan ko tɛ girin ka kɛ ten ni tɛ muso somɔgɔw ka foyi tɛ nin yɔrɔ la fɔlɔ koyi nin ye ne ni muso cɛ de ye ne ni muso cɛ de la ne b'a labɛn dɔɔni dɔɔni k'a bila n ka hakɛya la an bɛ sɔrɔ ka se somɔgɔw ma. sabu ne y'a faamu miliyɔn 1 somɔgɔw t'o kalama e yɛrɛ de ni muso bɛna t'o dun. k'a dun cogo di ko k'a labɛn ko k'a dun. baasi tɛ. n bɛ don so kɔnɔ n bɛ wari ta ka na. wala a cɛ e yɛrɛ ka labɛn e bɛ k'a kɛ i n'a fɔ i kelen ta ye wari ye i kelen ta tɛ wari ye dɛ bilahi an bɛɛ de jɛnna ka ko dabiri ɲɔgɔn fɛ yan ne bɛna k'i ka wari ne ma ne bɛ taa n ka fɛn e b'a essayer ka ne sɛgɛsɛgɛ i b'a fɔ ko ne ye denmisɛnnin wɛrɛ de ye cɛ ne bɛ ka mara e ma parce que i ye ne kɔrɔkɛ de ye ne ka wari tɛ dun manamana ko la dɛ bilahi ne m'i tɔgɔ dɔn an tɛ ka ninnu ka saya ko kuma fɔ bilahi e bɛ kɛ sekuru ye e bɛ kɛ su sekuru ye walahi parce que ne bɛ fɔlɔ k'e faga fɔlɔ sani n ka se olu ma ne fɛn bɛ f'i ye i b'i jɔ ni haramu furu ye ko a donna ta a bɔla tan a bɔ ne ka wari ye dɔrɔn cɛ grand frère e bɛ ka ɲinɛ an bɛ k'e to yen kɔrɔya de kama koyi village na e ma fɛn ma kɛ ko in na koyi ne ni papi de ye ko in bɛɛ sigi sen kan walahi e bɛ ka fɔ k'i b'o wari ko kɛ cogo dɔ la ne kɔni bɛ min dɔn walahi n'i to na ka nin wari bɛɛ dun ni n ba cɛ i ye furu ye parce que ne b'i kɛ su ye wari ko la sentiment tɛ ne la dɛ nka ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ fɔ depuis tile filanin yɛrɛ la ne ɲɛ bɛ denni jɛman dɔ la munumunu la i nɔfɛ yan walahi ne dalen ba t'i la mais e ka bɔ ni miliyɔn 1 ye dɔrɔn ne ka miliyɔn 1 di yan fɔlɔ an bɛ tila ka nin ko tɔ ɲɛɲini o non. cɛmɔgɔ cɛ nɔ i b'a kɔnɔ ni moto in ye qualité laban de ye cɛ e yɛrɛ ka style fini verre montre coiffure mais le style c'est le top modèle cɛ tɔnɔ cɛmɔgɔ tuma mun de bɛ cɛ aw bɛ duman kɛ aw la a t'aw kɔ dɔnna dɔɔni cɛ cɛmɔgɔ cɛ a ye nin jateminɛ aw bɛ ka ɲinɛ o kɔ dɛ. non fiston a bɛ se ka kɛ Seguba bɛ ɲinɛ i kɔ mais ne tɛ ɲinɛ i kɔ quoi ne tɛ ɲinɛ i kɔ parce que ne ka bon petit de ye quoi i bɛ ko caman dilan ne ye donc ne tɛ se ka ɲinɛ i kɔ kana pressé quoi. mais tɔn cɛmɔgɔ cɛ nin ka ɲi ne wolo tɔn cɛmɔgɔ cɛ i labali m'a fɔ n ɲɛna. ah non nin to yen nin moto in filɛ nin ye tanti kura dɔ ta ye quoi. mais cɛ n t'o fɛnɛ kalama tanti kura wa depuis quand. donc tɔnɔ i choix kɛ quoi. ouais bon a bɛ kɛ cogo di ko bɛɛ ye waati ko de ye quoi. ya. mais a tanti a bɛ quartier kɔnɔ yan nɔ. ouais a bɛ yan. tɔn cɛmɔgɔ non mais e bɛ cogo min na a tɛ se ka ban i la quoi kɛcogo foyi t'a la mais tɔn cɛmɔgɔ coiffure dun e dun y'i kunkolo digi tan. fiston n bɛ fɛn kelen f'i ye fɛn dɔ bɛ e t'o kalama quoi. i b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na yan n'i bɛ fɛ musow ka sɔn i ye dɔrɔn f'i k'a yira u la k'i b'a kɔnɔ de quoi. ya parce que ni ne taara tan n'a ye nin ye a yɛrɛ b'a dɔn ko ani manamanamɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na quoi.
Voilà. Ni digi yɔrɔ la ma kɔlɔkɔlɔ 10 000 civils quoi. Mais voilà, mais c'est pas un problème parce que muso ko filɛ nin ye a bɛ kɛ ni calcul de ye. M'a dɔn i ma don a kɔnɔ. N'i donna a kɔnɔ i bɛ sɔn ka na n ka fɛn dɔw f'i ye pour que a ka nɔgɔya i ma quoi. Conseil dɔw d'i ma. Ah non mais Denis Bono dakamana feere tɔn cɛ mɔgɔ. A ka n ta ka image sɔrɔ an t'a photo lajɛ. Tonton Tchemoko, et le tonton de Valère. Téléphone flairé ou là? Mais téléphone est flairé ton Tchemoko. Ouais, et n'y a pas de. N'y ni samna tan dama quoi. N'y a là. Voilà, et à flairé comme tonton Tchemoko. Il va ni Denis et Dorba Foni, ne tonton. Voilà. D'abord, ça n'est qu'au katanye mo fiye quoi. Nan nana dongodo. Nan nan sur le droit fo grand frère. Kana tonto fo quoi, kana tonto fo. Kafi ma grand frère. Voilà, n'te fa ka donc agita la ko du quoi. Yem fa moi. Voilà. Mami Wata, et me putain, claire, très belle, charmante, tu vois une seule chose, une bomi. Ouais, bon. Mais trop, tu vois, nous, quand il y a des boulots, tonton, tu vois, hey, le tonton de Domono. Mais on est là, ah bien. Je pense que c'est ici. Tu vois, bien fait comme ça. Waouh! C'est ça! Il va donc quoi? Excuse d'abord, hein? Ouais, n'i y'a ye datugu dɔ wɛrɛ tɛ quoi. Parce que an ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw bɛ mɔgɔ wɛrɛ man ka bɔ o kalama n'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tɛ. Non, pa. Non, ne ka di ne. Ne ka di ne wa n kɛtɔ ka nin san m'a dɔn ko non nin b'i minɛ tan quoi. Bon, n bɛ fɛ à partir d'aujourd'hui k'a daminɛ bi la fo don min i kana fini foyi don ni nin n'a ɲɔgɔn tɛ. Problème foyi t'a la vie. E ma chahiya. Ala a kaɲi tan sa a kaɲi. N'i ma kaɲi a bɛ ka n ta dɔɔni. Ouais, ok. C'est pour toi. Oui, Nénétaï. Ouais, non, c'est bon. Ah, ouais. Non, ni te fouille. Ni te fouille, et bien qu'à pas Nicolas, ça ce n'est rien. Vie n'est combien? Ni est 15 de. iPhone 15. Ni est 15 de. Wa ni nana direct de. Al ni ma saya. Ya fam. Ni nana direct de. Wa ni mémoire ya dande. Mémoire be fo sanfɛ i bɛ se k'i ka fɛn bɛɛ kɛ na non zéro. Foyi t'a sɔrɔ. E filɛ cogo min na fɛn ɲumanw de kan ka ɲini k'a di e ma k'a da kan e ka ɲi ni ne nana fɛn lankolon d'e ma a b'i n'a fɔ ne ye dɔ bɔ e ka cɛya na ne ye dɔ bɔ e ka ɲɛ na donc pour que e tɔ ka ɲɛ fo ne ka fɛn ɲɛnamaw de d'e ma ou bien. Non, i bɛ n ka gu dɔn kojugu. Non, kabako de don. Mais nin diyara n ye. Ah non, ça ce n'est rien. Ça ce n'est rien. Ɲɛnamaya la n'i bɛ maa fɛ ka ban i kan ka ɲini k'a dɔn minnu ka d'a ye ka na olu fana k'a ye quoi o b'a ka kanu tɔ sinsin quoi voilà o kɔfɛ a kɔni kun ka di ne ye ka ko in kɛ furu ye quoi bon ne tun bɛ fɛ n'a sɔrɔ furuko bɛna daminɛ woro bɛ taa di yɔrɔ min na i k'o fɔ ne dɔrɔn i k'i sen bɔ a la. Vie pressé la ko t'o ye sa kana na pressé mun ka di ne ye dɔrɔn ne n'i ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Oh bon,
ɲɔgɔndɔn ninnu c'est pas un problème an bɛ se ka ɲɔgɔndɔn furu kɔnɔna na dɔrɔn o kɔni tɛ problème ba ye. Bébé i b'a dɔn mun ka di ne ye a ka di ne ye an ka sortie dɔ kolongo la an ka bɔ kan walasa mɔgɔw ka se k'an dɔn ɲɔgɔn fɛ i ma ye. Ah oui non ça c'est bien mais o ka ɲi kojugu même si tu veux an bɛ se k'o kɛ su in na dɔrɔn. Ne fitiri sera ka ban dɔrɔn ne ka l'exé tɛ sɔn parce que a nana sisan quoi. Non. Bébé i ka di n ye kojugu quoi i ka ko ka bon n bolo yɛrɛ de mais n'i tun bɛ se quoi i ka kumaw la fitiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ quoi i k'o bila quoi fitiri ko ninnu de man di ne ye dɔɔnin quoi i n ka kuma faamu wa. Problème t'a la. Voilà. N tɛ fitiri fɔ tuguni. Bon ne bɛna don comme l'exé na wagati sera ka ban. Ah ok. Téléphone ko diyara n ye sa. Ah non n tɛ foyi ye. D'accord k'an bɛn. Mais bébé sani i ka don i bɛ taa k'i ka moto to yan. Nin ye ne ta de ye. Mais c'est pour toi. Vie c'est pour moi. Ça c'est pour toi. Ça, Non. Ah ouais. Non c'est bon. Ouais c'est bon. Ça ce n'est rien. Ouais ni ta de. Non vie. Nin ye ne ka moto de ye. Non ça c'est pour toi. O tuma bébé e ye ne lajɛ k'a san ne ya. Bon n y'o de f'i ye depuis kuma daminɛ na n'i bɛ mɔgɔ fɛ dɔrɔn i yɛrɛ mana tigi ye dɔrɔn ni minnu ka kan i bɛ sin k'o dɔn directement. Et puis ni moto in filɛ nin ye dernier cri de ye. Et puis c'est mon rêve. Voilà. Et puis yan bɛɛ i bɛ yala n'i y'a ɲɔgɔn ye musomanin wɛrɛ bolo min tɛ e nana ye m'a falen a tɛ mɔgɔ bolo. Bébé e ye nin bɛɛ kɛ ne bɛna se k'e sara jumɛn na. Oh bon sarako ninnu tɛ olu ko ye olu tɛ kobaw ye quoi seulement i ka sɔn furuko in ma dɔrɔn an k'o sigi sen kan dɔrɔn a banna quoi. Vi i b'a dɔn mun ka di ne ye furuko ninnu tɛ pressé la ko ye sa a ka di ne ye e ka se ka ne dɔn ne fana ka se k'e dɔn an ka wagati passé ɲɔgɔn fɛ an ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Ok pas de problème ne kɔni y'a f'i ye ɲɔgɔn dɔn ko ninnu tɛ problème ba ye ne filɛ nin ye ko ma ne tɛ ko caman na quoi seulement jɔnmaya ninnu filɛ o de man di ne ye ani n bɔla ka min f'i ye fitiriko kuma ninnu ka taa sufɛla ninnu na o dɔrɔn de man di ne ye sinon à part ça fɛn bɛɛ ka ɲi quoi. N tɛna o f'i ɲɛna mais moto ko in diyara n ye. Non ne kɔni tɛ foyi ye ni i ka sɔn dɔrɔn i ka da n na dɔrɔn quoi n ye min f'i ye furuko mana ɲɛnabɔ dɔrɔn ko baden de bɛ yen ne bɛ fɛ ka min kɛ e ye parce que ne bɛ fɛ ni nana ni woro ye ni furuko sigila sen kan furusiri ni fɛnw kɛla hali a man di ne ye ka to yan a ka di ne ye k'i bila ka taa Dubayi parce que i filɛ nin ye i bɛ cogo min na i ma bronzer ka ɲɛ e kan ka se niveau min ma i ma se o ma n ɲɛ b'a la yan climat de bɛ k'a kɛ ne taara Dubayi ka séjour dɔw kɛ ka na dɔrɔn dɔ i b'i ka fɛngɛ normal sɔrɔ o la ni n taara n'i ye sokɔnɔmɔgɔw yɛrɛ bɛna dɔn o la k'a fɔ ko non ne tɛ tugu manamanamuso kɔ quoi i ye n faamu wa mais problème ye min ye dɔrɔn accord di dɔrɔn furuko la o dɔrɔn de ka gɛlɛn. Olu tɛ pressé la ko ye sa kana na pressé t'inquiète inchallah Ok, an bɛ ok. mariage dumanba de kɛ. Ok, pas de mais problème. bébé moto in ɲɛna sa. Non, c'est pas un problème, ça c'est pour toi. Non Ça c'est pour toi. bébé an b'a kɛ ten. Ah, ne bɛna don so kɔnɔ. Ok. Ah ouais. I ye bɔla ka kuma dɔ fɔ n y'a f'i ye n k'i ko yɔrɔnin dabila. Là, je n'aime pas. Je t'aime trop, mais fitiri ko ninnu i b'a dabila quoi. Il faut essayer de ka fitiri ko kuma ninnu bɔ a la. N'i y'o bɔ a la dɔrɔn tout est propre. D'accord fitiri ko kuma. Voilà, merci. Ok, pas de problème. Ok Ama- n bɛ dɔgɔninw bila ka na moto la don so Ok, kɔnɔ. pas de problème. D'accord. Dans ma quête. Christine, Non, ça va? ça va. Basi kɔni t'i la. Basi tɛ. N'i y'a ye n y'i wele basi tɛ komi o don an kɛlen ka ɲɔgɔn ye fo bi ne bɛ ka miiri i ka kow la n k'a ti ɲɛ fo n ka kuma n'i ye wa n'i wele sira min kan manamana ko sira tɛ dɛ n bɛna sɛbɛko yɛrɛ de f'i ye debi n y'i ye i ka mɔgɔya diyara n ye wa ne t'i nɔfɛ kulonkɛ la k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka n kulonkɛ i la ne ta ti o ye ne b'i fɛ furu sira de kan n'a sɔrɔla mɔgɔ t'i kɔ mɔgɔ ma woro bɔ i nɔfɛ ne bɛ fɛ k'i furu
nga jɛ ti kɛ fɔ kaw kilen ɲɔgɔn ye jɛ o jɛ daminɛna nkalon kan o de bi fara nkalon kan ne mun filɛ muso kelen bɛ n bolo wa den kelen bɛ n bolo n'a ti k'i ma baasi ye ne b'i furu k'i kɛ n ka filanan ye o de la n y'i wele n ko n bɛn'o ɲɛf'i ye o ka fisa ni manamana ko sira ye quoi ka d'a kan ne si kɔrɔbayara kulonkɛ ninnu tɛ ne arrange bilen. N ka kuma faamu a diyara n ye a bonyana ma nka komi e yɛrɛ ko furu sira don jɛ tɛ se ka kɛ ten dɛ k'a fɔ ko n bɛ girin ka don jɛ la ten ko paseke furu ka di n ye t'o don non n'i bɛ se ka temps di yan n ka miiri paseke n'i donna ko la ten i ni miiri sini ma kɔlɔlɔ b'a la dɛ donc n bɛ fɛ ka waati di yan n ka miiri n'i ye hakili jagabɔ ni hakilina ye mun di yan n b'i wele n b'a fɔ Bima to mi ka wele nti ka sɔrɔ an ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma yan nɔ et puis problème est que ne bɛ ka siran kare in kɔnɔ fo k'a faga sisan nɔ jamana ma ɲi non et puis mi ka wele téléphone bɛ répondeur yɛrɛ de kan cɛ mɔgɔ ninnu man di ne ye dɛ toujours en répondeur. Ma chérie, tiens, kɔni ma dimi dɛ. Dimi n'a ye. Non, kana dimi sa. E kɔni b'a dɔn e dimine man di ne ye. Ne ni e rendez-vous di ɲɔgɔn ma yan nɔ bi a to ne bɛ k'e wele yan et puis téléphone bɛ répondeur de sanfɛ. Oh non, wallahi désolé. I b'a dɔn ne ka moto de jɔdi kun bannen don quoi. Depuis suro a bɛ ka tigɛ dɔɔni n bolo a bɛna bila. N filɛ ka bɔ de dɔrɔn jɔdi filɛ ka muruti fo n taala di de o ka régler. O de y'a kɛ han I ɲɛ bɔ tan sa. E b'a dɔn ne bɛ siran. Non, n'o kɔni de don foyi kana na siran foyi ɲɛ yan. Ni fɛn fɛn ko a bɛ wuli yan non ne bɛ se ka n sen d'a bɛɛ kan. An k'o to yen nɔ sa ne ka kɔɲɔto kɛra i bolo cogo jumɛn? Oh, ouais, j'avais oublié. Uniforme ko in. Ouais. Non, i b'a dɔn hakili kun tala kan dɔɔni quoi. E hakili bɛ taa e bɛ sɔn k'o fɔ ne ɲɛna o tuma e bɛ fɛ i muso ka taa tan cogoya de la kɔɲɔyɔrɔ la. Non, a faamu sa. I b'a dɔn ni ne ye e ɲɛ kumunen tan dɔrɔn a bɛ min dan Ala de b'a dɔn. Han i ɲɛ bɔ tan sa. I ɲɛ bɔ tan ma yɛlɛ sa. Voilà. Ouais. E yɛrɛ ko i b'a dɔn ne tɛ fɛ ka dimi e kɔrɔ. Ouais. I b'a dɔn kɔɲɔ in sera ka ban. Et puis ne ka mariage ko in na ne cousine ninnu ka ko ka ca. Mais si mun filɛ ne kunna ne tɛ fɛ ka taa n'a ye tan cogoya la e yɛrɛ ɲɛ b'a la a kɔrɔ la. Mais non, c'est pas un problème. Non, i b'a dɔn ne bɛ fɛ ne taala muso tɔw cɛ ma bɛɛ ka ɲɛbɔ e fɛ de. Donc i b'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen ni e b'a don ka taa n'o bɛ lajɛ ni ɲɛ qualité dɔ ye kana sɔn ka taa n'o ye quoi. O fɔ ne ye dɔrɔn m'a bɛɛ gérer quoi. Mais ni mèche yɛrɛ ni wari bɛ taa joli la? D'accord. Mɔgɔya ye nin de ye baasi foyi ti a la i miiri cogoya la a ka di i ye cogoya min na ka d'a kan mɔgɔ n'aw bɛ jɛ tiɲɛ de ye laban fɛn ye i ye fɛn min fɔ i ye hakilitigiya kuma de fɔ ne ko n b'i furu n'i girinna k'a sɔrɔ i m'i hakili jagabɔ o bɛ se ka kɛ problème dɔ fana ye min bɛna min f'i ye ne filɛ n tɛ waritigi ye wa n tɛ fantan ye n'i taara ne ka so kɔnɔ fɛn o fɛn ko b'i la n'a se b'i ye n bɛ se k'o k'i ye kɔngɔ t'i minɛ n ka so minɔgɔ t'i minɛ n ka so i mago bɛ se ka jɔ fɛn minnu na n'o kɔni bɛ ne bolo ne b'o k'i ye o de la n ko ne t'i fɛ kulonkɛ sira kan t'i miiri k'i hakili jagabɔ ni hakili y'i bila yɔrɔ min na i ka kuma n fɛ n'Ala sɔnna tile filɛ in na n bɛ n'i bɔ senna tɔgɔma na. N'i ka kuma faamu. D'accord. I bɛ ne minɛ i bɛ taxi ta. Ala ka caman bila. Ya Rabbi Allah.
O don i ko ne ma telefɔni na ko ne ka taa so n ka taa so n y'a f'i ɲɛna ko n tɛna se ka taa so mais comme i yɛrɛ nana furuko kuma fɔ sisan ni furu kɛra wagati min na na kɛ yen nɔ kuda ye o nin ye tiɲɛ nin ye tiɲɛ o de la ne ka danaya ta k'a da i kan n'i y'a ye ne kun ko k'i ka taa so ne tun b'a fɔ ka da sira wɛrɛ kan ka d'a kan ni mɔgɔninfin jar'i ye sanni ka to a nɔfɛ yaala yaala la kare kɔnɔna na i b'i ka du yira a la don min na n'a tigilamɔgɔ mago b'i la n'a m'i ye a bɛ se ka t'i nɔfɛ so direct la o de kama ne tun bɛ ka n ka so yɔrɔ yira i la nka n yɛrɛ y'a jateminɛ i bɔlen bɛ muso hakilitigiba de fɛ ni ala sɔnna ko caman bɛna ɲɛ ni e ye min fɔ dɔrɔn ne bɛ o de kɛ ne tɛ se ka ban i bolo foyi la walayi charme o de fɛ ko charme de bɛ i cɛ ka ɲi ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn mɛlɛkɛ min y'i dilan i kɛlen ko Hindu n y'a mɛn n bɛ sira ɲini yanni su ka ko ni ala sɔnna t'i lafiya merci awɔ mɛ ala ye waliji dilan ni kɔni n dalen b'a la hali ni wari ni tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ne bɛ e kan ka fila n'a ye sadi ne t'a dɔn nin ɲɔgɔnna muso dagabana sugu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na mɔgɔ dɔw ka du kɔnɔna na olu bɛ tila k'o bila sina tɔgɔ mana tile kɔrɔ n b'i furu Bonsoir madame. An ce ni fa. Excusez, monsieur Traoré, Moulay Traoré. Awa bɛ yen nɔ. Ok, nyama ya wele. Ayiwa a bɛ na de. Ok, y a pas de I tɛ sigi. Non, il faut discuter. Maître So. Oui. Bonjour. Ouais, bonjour. Oui, ça va? Oui, ça va. Baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Alhamdulillah. Ah bah. Hakili la papier ninnu bɛɛ filɛ nin ye. Ok, ok. Voilà. Ouais. Je vais voir d'abord. Pourtant, c'est bon, hein? Ah. Donc, pour le dossier fin là. De bas, on. Ah, ok. Vraiment merci. Yaye. Naam. Je te présente Maître So. Donc, mun kun ye mun ka kuma f'i ye. Ale de kun kɛlen don k'an ka papier ko ninnu ɲɛnabɔ. Maa mun don n dalen don a la. N m'a dɔn avec lui an kana jɔrɔ. Ko bɛɛ bɛ ɲɛ, i y'a faamuya? N y'a faamu. Voilà. Non, madame, ne vous inquiétez pas. Filɛ ne ka nin dossier min fara ɲɔgɔn kan, avec ça, n bɛ procès daminɛ. Wa i ka tiɲɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔ. I hakili latigɛ fɛn fɛn y'i fa ta ye i b'a bɛɛ sɔrɔ. Awɔ. Wa hali n'a ka di ye u bɛ du min kɔnɔ an bɛ se ka taa. N'a ka di ye u ka bɔ du in kɔnɔ i ka sigi n b'u bɛɛ labɔ. Kana jɔrɔ yɛrɛ. N y'a faamu. I y'a mɛn i hakili tigɛ i hakili latigɛ dɔrɔn. Maître So. Vraiment nin diyara n ye. Nka n bɛ fɛ i k'a faamuya. I kana nin dossier in kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. N b'a dɔn i ka baara ka ca. Nka a faamuya k'a fɔ nin de maa tɔɲɔlen ye. Donc depuis a fa tanyara a n'a ba de bɛ ɲɔgɔn kan. Donc fa dɔgɔninw u ma c'est-à-dire lagosi foyi tɛ yen u ma mun da o kan jusqu'à ce que u y'u gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Ne yɛrɛ ye témoin ye walayi n kalila ala la ninnu bɛ si kɛnɛma de. Donc o cas ni mago jɔra témoin la ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ ale ye témoin ye a ba ye témoin ye et puis a terimuso kelen fana bɛ yen o fana ye témoin ye. Donc vraiment n bɛ fɛ i kana nin dossier in kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. N dalen don i la n b'a dɔn i ye cɛ mun ye n'i jɔra a kan walayi su tɛ ko k'a sɔrɔ ninnu ka tiɲɛ bɛɛ ma k'u ta ye. Vraiment je compte vraiment sur toi. Monsieur Moulay, vraiment ni ko in bɛɛ fɔ ne sɔrɔli de ka gɛlɛn nka ne kɔni sɔrɔla ka ban kɔni n bɛ nin ko kɛ wa a kana k'i kunna ko n bɛna taa nin bila dɛ bi bɛɛ n bɛ nin procédure daminɛ wa nin ye nin baara daminɛ nin dɛ wa san'a ko yɛrɛ ka taa yɔrɔ jan n'a sɔrɔ a ka d'aw ye u bɛ a fa ka du min kɔnɔ an ka taa yɔrɔ in an t'a dɔn mɔgɔ suguya minnu k'u jogo ɲini k'u dɔn k'a dɔn u yɛrɛ hakilina ye jumɛn wala an bɛ baara yɛrɛ daminɛ. Ok, y a pas de souci. Donc an t'o ko ni bila ka kuma bila. Donc après tout n'i sɔrɔ yen. Y a pas de souci. N bɛ taa la. Voilà, n bɛ kuma dɔ fɔ madame. Y a pas de souci. Yaye. Naam. Kana jɔrɔ. Ne y'o de f'i ye en tant que ne balolen don
a ka hakɛ ye fɛn o fɛn ne b'a ɲini ka d'aw ma tant que ne bɛ yan wa o bɛɛ lajɛlen mana tɛmɛ ka bɔ yen e ni ne cɛ la n kun y'a f'i ye n bɛ segin a kan tuguni an bɛ tila k'o ɲɛnabɔ i y'a faamuya N y'a faamu. donc n bɛna fɔlɔ Ala ka se n'aw ɲuman amina ka jisuma k'a kɔnɔ.